Dakar suguba min tɔgɔ Sandaga sugu dɔ bɛ yan n'a bɛ wele marché Lalurus o kɔrɔ sanu dagayɔrɔ sanu masirifɛn walima a kɛnɛlama ni warijɛ dɔrɔn de bɛ feere yan Talla Gueye ye sugu in ɲɛmaa ye ko sanu bɛ bɔ Sénégal kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kédougou nka a ko o sanu in sɔrɔli ma nɔgɔ u bolo. Ici on a l'or mais l'or qui est Sanu bɛ bɔ yan nka anw sanu jagokɛlaw ka Sénégal ko sanu sɔrɔ a ka gɛlɛn kojugu nka an bɛ taa Dubaï Belgique ka sanu ɲini yen ka n'a feere. pour mixer les motifs pour vendre. A k'u ka jamanakuntigi Macky Sall ya layidu ta u ye k'u b'u niyɔrɔ sɔrɔ sanu min bɛ bɔ Sénégal nka halisa k'u ma fɛn ɲɛ. Pas beaucoup de difficultés. Le problème An tɛ gɛlɛya wɛrɛ sɔrɔ nka gɛlɛya kelen min b'an kan o de ye sanu min bɛ bɔ an fɛ Sénégal an t'a sɔrɔ bari kabini san 2013 an ka jamanakuntigi Macky Sall y'a fɔ ko sanu min bɛ bɔ Kédougou ko Sénégal sanu jagokɛlaw b'u niyɔrɔ sɔrɔ a la nka fɔlɔ an ma foyi sɔrɔ jamana in sanu na wa o ye maloya ko ye. de notre pays là c'est dommage quoi. Masambanya marché Lalurus kuma lasela do ko tumaw dɔ la u tɔɲɔgɔn sanu jagokɛlaw dɔ minɛna yan ka da kan u ye sanu suɲɛnenw san u ma wa ko o y'a to u ka baara in sɔrɔ dɔgɔyara. Tu achètes l'or, demain ou après-demain. I bɛ sanu san sini walima o dugusɛjɛ polisiw bɛna k'i minɛ ko i ye sanu min san a suɲɛnen do o la i fana sen bɛ suɲɛni na nin ko in ɲɛkɔrɔ an bɛ wajibiya ka kɔnɔni kɛ bawo i tɛ se ka sanu san mɔgɔ bolo k'a sɔrɔ i tɛ min bɔ yɔrɔ dɔn o de y'a to an tɛ baara kɛ tun i n'a fɔ a ka kan ka kɛ cogo min na. Notre travail n'est pas marché comme il faut. Marché Lalurus la yan Sénégal faba la sanu masirifɛnw sɔngɔ b'a daminɛ 6000 de la ka yɛlɛ o la Talla Gueye ko walasa sanu masirifɛnw walima a kɛnɛlama da ka nɔgɔya k'u b'a ɲini Sénégal marabagaw fɛ wurusu da ka nɔgɔya u bolo tuma min n'u bɛ na ni sanu ye ka bɔ kɔ kan. Le TVA wurusu man kan ka minɛ ka sɔrɔ sanu ma bayɛlɛma n'o kɛra n'an ye kilo 100 ta o la an ka sanu sɔngɔ da bɛna gɛlɛya ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan o la an bɛ kuma marabagaw fɛ walasa k'an dɛmɛ wurusu in na n'o tɛ sanu bɛ feere kosɛbɛ mɔgɔw b'a san ka caya wa o yɔrɔ jɔrɔ kɔni t'an na. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara.